i bi mangoya mɔgɔ ye kana fɔ mɔgɔ ye ko n bɛna nin kɛ k'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ mais sɛfi nafolo i dara ko la o i ma da ko la o ni sɛfi nafolo wulibali don n'i y'a gosi a kan a bɛ kɛ di sani maa min y'a ta a bɛ kɛ quoi se fila n ka cɛ e ma ne yɛrɛ yan n ka cɛ ma dɛsɛ n ka nasɔngɔ la koyi n ka cɛ hali n'a ye n jɛ sini ne yɛrɛ b'a dun sini n ka cɛ an k'a dun de koyi siga foyi t'o la ne yɛrɛ n ye kelen di e yɛrɛ ma o ye yɛrɛ ka cadeau ye kelen dira e yɛrɛ ma e b'o dun i b'o jate minɛ o la an bɛ min fɔ dɔrɔn sɛfi nafolo tiɲɛ b'a la wulibali yɛrɛ don siga foyi tɛ nin na walahi i kɛra cɛkɔrɔba de ye o i kɛra denmisɛnnin de ye o i kɛra muso de ye o muso ni cɛ bɛɛ daba ka kan na bɛɛ bɛ se ka ta Mali kɔnɔ Mali kɔ kan walahi ni le 20 kɔni sera an b'a jɔ dɛ le 20 don sabu i b'a dɔn miliyɔn kelen i ka cɛ ne b'a baara miliyɔn kelen ɲina a ka ca ni san dama dɔ ne b'a baara miliyɔn kelen mɔgɔ dɔw nana ta olu b'a kalama dɔw ye n wele jamana kɔfɛ ko kalojɛngɛ ko i ye nafolo baara min d'a ma miliyɔn kelen e de bɛ k'a di promo la 20,000 n ko ye bi mɔgɔw fana garijɛgɛ de a faamuya voilà o la n bɛ min fɔ dɔrɔn a ye weleli kɛ joona aw tɔgɔw ka sɛbɛn sabu an ye den hakɛ min dilan n'o fana banna le 20 ma se an b'a jɔ den hakɛ min dilanla n'o banna le 20 ma se a bɛ jɔ dɔya dɔ de dilannen don quoi an ye caman yɛrɛ dilan mais a dama dɔlen mais jama ka ca mais n'i ko n b'a to kɔfɛ la e ye jɔ n k'a to le 16 le 17 la mais n'i nana sɔrɔ a banna kun mɔgɔ dɔw bɛ yen n ka cɛ hali n'i ye alijinɛ bon dayɛlɛ ka kile don alijinɛ na k'a dayɛlɛ ko alijinɛ filɛ don a kɔnɔ bilahi tɛ don o mɔgɔ bɛ bilahi tɛ don o la an bɛ min fɔ dɔrɔn ala ka hɛrɛ suran bɛɛ kan ala k'an ka jamana sumaya o la n'ala sɔnna a ma an bɛ tɛmɛ ni kalojɛ k'a faamuya yan'an ka bɔ nafolo